Balma malidenw Mali ni Algérie mankan b'a ka wuli ani ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ Mali drone min jiginna Algérie fɛ Algérie frontière la. Balima malidenw nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ni Algérie an sigiɲɔgɔn jamana an ka bila ɲɔgɔn na ka se nin yɔrɔ ma k'a sababu kɛ mun ye Asimi Goïta a ka kɛlɛ ɲini a ka balawu ɲini. Balimaw, Asimi Goïta bɛ fɛn bɛɛ de kɛ walasa malidenw ka ɲinɛ k'a fɔ k'ale bɛ mun na fanga la bi. Jɔnni de y'a suganti? Olu welelen de bɔgɔ ka di. A bɛ balawu ɲini ka kan kan, a bɛ gɛlɛya bɛɛ ɲini ka na mɔgɔw ka ɲinɛ ale bɛ mun na ye, mɔgɔw ka ɲinɛ ale nacogo kɔ, mɔgɔw ka ɲinɛ ale nakun kɔ. Malidenw, a kana ɲinɛ. Mankan min filɛ nin ye ka wuli ani Algérie cɛ, Mali bɛ dɔrɔn ni Asimi Goïta a bɛ dunanw de san, a bɛ dunanw de sara. U bɛ na ni dɔrɔnw ye, u bɛ dɔrɔn yala yala burudanɛw kunna, kabilatigiw ani mamurutile minnu ni bɛnkan tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka ban. Bɛnkan min bɛ yen nɔ n'a tun bɛ ka sabati, diɲɛ bɛɛ de y'a fɔ bɛnkan ye o de ka ɲi Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛnkan de ka ɲi Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ kɛlɛ kan, malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Asimi nana a ye bɛnkan in fara ka fili. Maa minnu bɛ yen nɔ ni bɛnkan bɛ an n'u cɛ, a bɛ dɔrɔn de yala u kunna k'a ɲini k'u faga. N'a ye tiɲɛni kɛ, musow bɛ sa, denmisɛnw bɛ sa. A ka ca la Algérie Croissant Rouge u ka mɔgɔ dɛmɛtɔnw, mɔgɔ lahinɛtɔnw olu de bɛ na ka na maaw dɛmɛ. N'a m'o kɛ, Asimi Goïta bɛ dunanw de bila ka taa maafalaw k'olu bila ka taa burudanɛw kama, u b'u bila ka taa filaw kama. Maa fɛn fɛn murutilen don a ka jagoya fanga ma, a bɛ maafalaw bila ka taa. Mali sɔrɔdasiw o t'an danbe ye, Mali sɔrɔdasiw o tɛ aw danbe ye. Mali la marifatigi fila tɛ yen ni aw tɛ. A ma daga sɔrɔdasi k'i ban sɔrɔdasiya ma ka taa don politiki la, ka taa dunan tubabu tulobilen sara maafala kasoladenw k'olu bila kɛlɛ la a yɛrɛ jɔyɔrɔ la, k'olu bila mɔgɔ fagaw la. O tiɲɛni minnu bɛ yen, a bɛ ka malidenw kɔ don ɲɔgɔn ma, a bɛ ka sinjiw fara, a bɛ ka malidenw tin bɔ ɲɔgɔn na. Surakaw bɛ ɲini ka ban u faso dugu kɔnɔ. U faso la, u bɛ yen de bila, u bɛ taa tunga la. N'u ma jigin Bamakɔ, u bɛ taa fo Abidjan, dɔw bɛ taa fo Libi, Moritani, u b'u sigiyɔrɔ de bila ka d'a kan Asimi Goïta tɛ maa to yen. Maafalaw de b'a bolo, a bɛ minnu sara wariba la. O de kosɔn Asimi Goïta a n'an ka sɔrɔdasiw suguya kelen tɛ. A b'i ko jɛgɛjalan ni baji. Sɔrɔdasiya tana tiɲɛ fɛn fɛn bɛ yen, a y'a bɛɛ kɛ. Sɔrɔdasi a tɛ nege politiki fanga nɔfɛ abada, a tana don. Ne ka kuma tɛ dɛ, sɔrɔdasiw ka laadaw de don. Sɔrɔdasikɛ, e t'a to abada dunan yeleke ka na kɛlɛ kɛ e ka jamana kɔnɔ, o ka sara wariba la, k'olu kɛ ɲɛmaaw ye. O ye sɔrɔdasiya tɔnɔ tiɲɛ dɔ ye. Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔbaw u y'a bɛɛ ta ka kɛ jɔyɔrɔbatigiw ye administration kɔnɔ, coup bɛ da u la
dunan yɛlɛkow bila cɛkɔrɔbaw la olu de bɛ kɛlɛ kɔnɔ u bɛ maa faw kɛ u t'an ka kan mɛn u t'an ka siyaw dɔn u t'an ka kabiyaw dɔn tabiyaw dɔn nka olu de bɛ maa fa la olu de bɛ an ka kɛlɛdagaw kunna nin bɛɛ min filɛ nin ye nin fɛn fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ de kɛra sababu ye bi an ni an sigiɲɔgɔnw bɛɛ bɛ ka bila ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama tɛ bɛn bɛnkan min bɛ yen o farala ka fili k'an bɛ ɲɔgɔn ko fɔ asimi ko f'a ka maaw fa de minnu ma sɔn mara ma mara min bɛ yen nɔ n'a ma ɲi minnu ma sɔn mara ma mara min bɛ yen nɔ ni mara n'an y'a ta kabi tubabu tile la tubabu yɛrɛ tɛ mara sugu min fɛ bilen tubabu kɔrɔla tubabu fanga tubabu hakili sɔrɔ asimi tɛ hakili sɔrɔ tubabufin ninnu tubabu u b'a fɛ ka tubabu fa ka falajɛ fa k'a ka fanga a ka binkɛnɛjɛni fanga min tun bɛ yen colonisation wagati la o mara sugu min tun bɛ yen o jagoya an kunna hali bi n'i kumana k'e tɛ mali fɛ k'a sɔrɔ ninnu ka jugu ni tubabufin ye ninnu ka jugu ni tubabu ye tubabu tɛ sɔn min ma bilen tubabu yɛrɛ tɛ sɔn mara sugu min ma bilen ninnu bɛ ka baara kɛ o de la u bɛ ka mali kɛ fɛn ye hali tubabu guvɛrinɛri tile o tun ka kusa ni nin ye mali fanga a bɛnnen don olu de ma ka kɛ nɛmuruba ye ka bɛn u da ma mali fɛn bɛɛ b'u kaman kɔrɔ sigida bɛɛ bɛ ka nagasi sigida bɛɛ mali sigida bɛɛ ni bamako tɛ a bɛɛ bɛ ka nagasi sigida bɛɛ kɛra bamako ka jɔn de ye bamako faama ka jɔn de ye sigidaw fanga tɛ yen lafiya t'u bolo u ka yiriwa o gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ o de nana ni bɛnbaliyaw ye surakaw burudamɛw olu murutila nka o dɔrɔn tɛ maa murutilen ye minnu olu de murutila ka marifa ta o dɔrɔn tɛ maa murutilen ye jamana kɔnɔ ni maracogo in ma marajugu min b'a to kitakaw kaɲagakaw bugunikaw kɛnɛdugukaw an si tɛ bɔ nɔgɔ la fanga kɛlen don nɛmuruba ye ka bɛ bamako bamakokaw yɛrɛ tɛ tubabufin minnu bɛ yen a sɔrɔsilamaw a politigilamaw olu de ka mara k'a tɛ yɛlɛma balimaw an ni alizeri ka mankan min filɛ nin ye nin tɛ dɔwɛrɛ ye asimi b'a fɛ ka wale bɛɛ lajɛlen kɛ ka wale bɛɛ lajɛlen kɛ n'a bɛ maaw fa a b'u fa n'a bɛ maaw datugu a bɛ maaw datugu fanga jugu min n'a b'an kunna ale ka fanga jugu in ka to yen a bɛ ka kɛlɛ ɲini de ka maaw ɲinɛ ale ka faama juguya kɔ a ka binkɛnɛjɛni fanga kɔ a maaw ɲinɛ ale ka layiru timɛbaliya kɔ n'a ye kungo ɲini ka se malidenw ma malidenw b'u yɛrɛ ɲini kungo la ka ɲinɛ ale a sigi kɔ a na o na a bɛ na ni kibaruya kura de ye ka se jamana ma an sigiɲɔgɔn bɛɛ bɛ kɛlɛ la an sigiɲɔgɔn bɛɛ a y'u bɛɛ ko ka k'an kɔnɔ ka tila k'an ko ka kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ o de kosɔn malidenw mankan min filɛ nin ye n'a bɛ ka wuli gouvernement bɛ jamana kɔ kan an bɛ ka wuli ka jɔ kɛ an ka gouvernement min bɛ jamana kɔ kan ani alizeri gouvernement an bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo di bɛɛ ni kelenya min bɛ mali cɛ o ka to yen baaraɲɔgɔnya ɲuman min bɛ mali cɛ lakana sira kan sɔrɔ sira kan seko ni dɔnko sira kan o baara ninnu ka da u ka yiriwa ka taa fɛ hali bi an b'o baaraw kan an y'a mɛn ka fɔ malidenw bɛ jamana kɔ kan
malidenw bɛ jamana kɔnɔ u murutilen don u ko k'u bɛ gouvernement exil de lafasa u ko k'u bannen don Asimi ka fanga jugu ma u ko k'u bannen don Asimi ka taxi jugu ma an y'u lamɛn an tulo b'u la u ka wulikajɔ min bɛ Paris n'o bɛ nalen sibiridon kalo avril kalo tile 12 an ka dɛmɛ b'u ye maliden minnu bɛ Mali dugumisɛnninw na n'u b'an wele k'a fɔ k'olu bɛ anw de lakodɔn u tɛ Asimi lakodɔn dugu minnu bɛ yen nɔ ni dugu ni Asimi y'a jɛra n'a ye ka ban ka jamana lakana k'a fɔ a ye bɛnkan kɛ a ka to jihadikɛlaw ka mara kɔnɔ o dugu aw ka weleweleda minnu sera an ma an y'a mɛn a bɛ anw de kɔ an fɛnɛ b'aw kɔ an b'a ɲini an ka Mali lakana kɛlɛdenw fɛ Mali jamanatigiw Mali dugutigiw maliden bɛɛ lajɛlen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛɲɛnajɛ ni fanga min bɛ yen an k'a kɛlɛ bɛɛ ka faama jugu ninnu kɔbila ɲɛ tɛ ninnu bɛna Mali sinsin ala ma balimaw Mali sɔrɔ bɛ ka dafiri balimaw Mali man bɛ ka goya balimaw fɛn fɛn bɛ ka yiriwa o ye faama jugu ninnu dufa kɔnɔna ye fɛn fɛn bɛ ka yiriwa o ye faama jugu ninnu u ka yaadaliya an b'a ɲini aw fɛ hali bi aw ka kɔfilɛ jamana bɛ mara sariya de kɔnɔ an b'a fɛ ka jamana sigi sariya kɔnɔ ka jamana mara yɛlɛma ka bɛn ni an yɛrɛ ka laadalakow ye ko jɛmu fanga man ɲi jɛmu fanga ka ɲi jɛmu fanga kan ka bɛn an ma mara kan ka yɛlɛma walasa bɛɛ ka sigi yɛrɛya kɔnɔ sigida bɛɛ k'i wasa don i yɛrɛ la o tɛ jamana fara u b'a fɛ ka an nanbara de ko olu tubabufin ninnu ni fanga bɔr'u bolo o ye Mali cilen de ye ni fanga bɔr'u bolo ka fanga dɔ di bugunikaw ma bugunikaw k'u wasa don u ka ko la wasolonkaw baɲangɛrɛkaw ko o de bɛ jamana ci o de bɛ jamana jɔ balimaw o de bɛ Mali yiriwa n'o tɛ Mali lafura ni Mali tora tan Mali tɛ si sɔrɔ balimaw ka d'a kan Mali furadama Mali ye jamana ye jamana min cɛbɔlen don jamana min maraw sigilen don so jamana min a siyaw a kabilaw bɛɛ ka mara b'i yɛrɛ bolo i ka sigidaw kɔnɔ Mali bɛ si sɔrɔ ten de ka Mali kɛ tan ka fanga gɛrɛ tan o ye tubabu tile fanga de ye ninnu b'o de fɛ o de kosɔn balimaw hali bi a y'aw hakili sigi Mali ni Alizeri an tɛna se ɲɔgɔn ma an bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ an ka gouvernement min bɛ jamana kɔ kan ni Alizeri gouvernement an b'an bolo di ɲɔgɔn ma badenya ni sinja min b'an cɛ k'o lawaleya k'o sinsin jɛɲɔgɔnya min b'an cɛ lakana sira kan sɔrɔ sira kan seko ni dɔnko sira kan kalanw sira kan o jɛɲɔgɔnya in o bɛ se ka sinsin hali bi cogo min na hakɛto b'a la